أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أما بعد أمال ما مغازين ديمالي تيفي فلبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيان سيغلي أنغا جمعة تفسيري كنغان تفسيري ميمبكي جمعة و جمعة مغازين ديمالي تيفي كان ni o bɛ lase aw badenkɛ Abdurahmani Jɔkolon Konate n'u b'a wele ko Seku. Bi an bɛna wuli kuranɛ suran filanan n'o ye suratu Bakara ye o aya 119 la ka taa ni Ala ye min nɔgɔya an ye. Tɛmɛnin na an tun jɔra 18nan in laban yɔrɔ la. Donc bi an bɛna wuli yɔrɔ min o ye 19nan daminɛ yɔrɔ ye ka na 119nan daminɛ yɔrɔ ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko walan tardo anka al yahudu wala nasara ko Muhammadu ko yahudiyaw ani nasaraw utuna je emo fiu hatta tatabi'a millatuhum ko fo ika tugu uga dine ko nga nu uye fere o fere ke ko fo ika tugu ta ko kul kika fo inna hudda lahu huwal hudda kika do alaka kana kore kana ede wala in tabi'a ahwa'ahum kunga ni yo ala tayin tuye ka tugu unni dogon ko bada lezi ja'aka minali ilmi doni nale kofe imo malaka minallahi min wali wala nasir ko itina demen soro ka bo ala yoro ble wa itina teriya soro ka bo ala yoro ni nin qur'an aya ta ka laje ibi bi ko joro baye ala qur'an rebe an filɛ kɛlɛ minnu kɔnɔ bi n'o ye an ka faransi bila an kana faransi bila ye kuranɛ aya minnu b'a fɔ nin ye o dɔ ye kuranɛ de ko alakira sallallahu alaihi wasallam mɔ ko nasaraw ni yahudiyaw tɛna e to yen fiyewu ko f'i ka i ta in de bila ka tugu olu ta la olu bɛ min yira i la olu fɛ o dɔrɔn de civilisation ye donc ne kɔni m'o kɛ bɛɛ ko u b'a fɔ i ma civiliser ko nka ni i ta bila ka tugu ta la ko kuma ka tugu ni dongo la a dɔɔni kɔfɛ ala kɛlen k'i la dɔnniya k'a fɔ ko u ka ɲini ta y'o de k'o ye i ni ala cɛ tiɲalen ye o kɔrɔ i tɛna dɛmɛ sɔrɔ ala yɔrɔ tun bon o ɲɔgɔn de bɛ silamɛ caman kan bi parce que silamɛw b'a fɛ ka sira fila taama kɛ ko ka nazaraw ta kɛ ka tila ka silamɛya kɛ ala dun ko a nasi jɛlen filɛ ko suratu Bakara aya 119 ni tradition bɛ mɔgɔ min bolo ka taa ta k'a lajɛ walan tardo ankal yahudu wala nasara hatta tatabi'a millatuhum ko yahudiyaw ni nasaraw tɛna fara i la fiyewu ko f'i k'i ta bila ka tugu ta ko ni dun y'o kɛ bɛɛ ko i tɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ ka wuli suratu Bakara aya 120 in na Allah subhanahu wa ta'ala ko allazi atainahum kitaba yatlunahu haqqa tilawatu ulaika yu'minuna bihi ko mɔgɔ minnu bɛ n'an ye kitabu di olu ma n'u b'a kalan a kalancogo yɛrɛ la k'olu bɛ danaya kɛ a la olu bɛ limaniya la wa man yakfiru bihi ko nka ni maa min fitiri waleyara ni kitabu in ye sa ala ye kitabu min jigi ni maa min fitiri waleya n'o ye fa ulaika humul kasiruna k'o tigiw bololangolo don i n'a fɔ bamanankan la mɔgɔ b'a ko kasara kasara ye arabukan de ye kasara kɔrɔ ye ni misalila sa ni tamati b'i bolo tamati taara mɔ fɔ k'a toli a ma se ka dun a ma se ka feere fɛn min ma se ka kɛ ka nafa foyi ɲa arabukan la a bɛ fɔ o de ma kasara donc an fɛ yan bamanankan b'o fana singa ko nin kɛra kasara ye de ko mɔgɔ o mɔgɔ ni o fitiri warayara ni ala ka kitabu jiginni ye k'a fɔ k'i bɛ fɛn wɛrɛ minɛ k'i bololangolo i pɛridilen de y'o ye Allah subhanahu wa ta'ala ko ya bani Israila ko aw Israel denw iskuru nimati allati an'amtu alaykum kaya hakili to ala ka nɛmɛ la nɛmɛ min ni ala y'o k'a ye wa anni fadaltukum alali alamina ani an ye aw fusaya dalifɛnw bɛɛ kan fɔcogo wɛrɛ la an y'aw fusaya diɲɛ bɛɛ kan bon nin yɔrɔ in fɛnɛ walawalali dɔɔni m'o la parce que fusamanciya min bɛ fɔ n'a fɔra ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko cidenw na fusamanci don walama fɛn dɔ fɔra ko nin fɛn dɔ fusamanci don fo mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ k'a fɔ kumaw bɛɛ bi fɔ koori dɔ de kɔnɔ misali la a fɔlen filɛ a ko Israɛlikaw k'u fusayara dafɛnw bɛɛ kan o kɔrɔ ye a waati la u tun ka fisa ni dafɛnw bɛɛ parce que kiraw caman tun bɔr'u la
nga alakira nale sisa yara ufisara dafe be kan o yoro be boyi parce que alakira de cidenw bɛrɛ fisɛmanci wataku yawma la tujizi nafsi an nafsi shay'an ko mɔgɔ ka sira don ye don min ni si tɛ se ka mago ɲa ni si ye wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atu wala hum yansuruna u ka sira don ye don min ni si tɛ se ka mago ɲa ni si ye wa sɔnna doli tɛ mina i bolo don min i tɛ se ka sɔnna doli ba ka sɔnna do tɛ se k'i nafa wa i tɛ dɛmɛ sɔrɔ fɛnɛ ko mɔgɔw ka sira o don ye mɔgɔ caman b'a miiri k'a fɔ o don ye kiyama jɔ don ye nka hali diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan o don caman bɛ diɲɛ kɔnɔ yan parce que adamaden ni i bɛ wale dɔ la min tɛ wale ɲuman ye ni mɔgɔw ko karisa nin to yen karisa nin to yen n'i ma sɔn kuma dɔ la ko dɔ gɔrɛgɔrɛ ko dɔ binna i b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ kan ka se k'i dɛmɛ dɛmɛ yɛrɛ sira tɛ ye o bolo ka se k'i dɛmɛ misali la an minnu ye cɛw ye wala an minnu ye musow ye n'a fɔra ko a kana manamana kow kɛ bon ni mɔgɔ min ma o faamu o tigi tora manamana kow fɛ ten ala k'an kisi k'an tanga a bɛ taa se yɔrɔ dɔrɔn bana sidɔnbali dɔ bɛna a sɔrɔ a dogoyɔrɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ ko bɛɛ kɛ furakɛ cogo tɛ sɔrɔ o la kuranɛ bɛ k'o de fɔ k'a fɔ sira don de ɲɛ don min ni si tɛ se ka mago ɲa ni si ye parce que an b'a ye mɔgɔw bɛ ta ka bɔ yan ka taa tubabu jamanaw kan ka tila ka segin n'u ye u tɛ se ka furakɛ o kɔrɔ ye n'i ma se ka mago ɲa o n'o tɛ wari de y'a lata a taara di dɔkitɛri minnu fana ma olu fɔrilen don nka o don olu ma se ka mago ɲa donc nin kuranɛ aya a b'o ɲɔgɔn fana ta Allahu subhanahu wa ta'ala ko wa iz ibtala Ibrahim rabbuhu ko kumana min na ni nabila Ibrahimu na amma ya la jarabi bi kelmati ni kumakan dɔ ye fa atamahuna ko ayo kumakan ninnu bɛɛ dafa kala Ibrahima ko Allahu subhanahu wa ta'ala ko la inni ja'iluka linnasi imama ko kuma ne ala bina Ibrahima mi ke mɔgɔw ɲɛmaa ye kala ako wa min zuriyatihi ala ko ama ko nabila Ibrahima ko ani zuriyaw mina Ibrahima ke mɔgɔw ɲɛmaa ye ani i zuriyaw kala nabila Ibrahima ko rosa ko la yanalu ahadi zolimina ala subhanahu wa ta'ala ko mina Ibrahima ke mɔgɔw ɲɛmaa ye ani i bɔnaw bɛɛ ko nka ko tɔɲɔlikɛlaw ne ye layiru min ta nin ye ko tɔɲɔlikɛlaw tɛ se ka o layiru sɔrɔ misaliya la sisan ne a fɔra ko pereda ko mina bamakɔkura k'a bɛɛ kɛ nin ye nin ko sina ye saritiw de bɛ kow la nka a bɛ fɔ ko fɔ ni nin sariti yera maa min na o sen tɛ aro nin yɔrɔ in na halisa mɔgɔw ka faamuyaba sɔrɔ yan kuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen ale yɛrɛ dacogo la a dalen don fɛntigiya kama a dalen don nafolotigiya kama wala a dalen don ɲɛmaaya kama mɛ a yɛrɛ kɛwale dɔw o de b'a bali sisan ka yɛlɛ sanfɛ o parce que kɛwalew bɛ kɛwalew la n'i b'olu kɛ i kun kan ka escalier min sɔrɔ i jɔlen b'i to ten sa i tɛ se ka taa tɛmɛ o kan bon o de ɲɛfɔtɔ mɔgɔ caman fɛ bamanankan la u b'a fɔ ko siri b'i la o an tɛ fɛ ka don kɔnɔ kuranɛ tafsiri na mɛ komi n'an sera a yɔrɔw ma fɔ ka nɛ don a la dɔɔni siri ye cogo caman ye siri dɔw ye e yɛrɛ kɛwale kɛlen bɛ banaminifɛn min ye i ni yɛlɛni cɛ a bɛ fɔ o dɔw ma ko siri bon o siri fasɔn ninnu yiri tɛ se k'o ɲa foyi tɛ se k'o ɲa o tigi bɛ wele k'a lasigi de k'a ladi karisa i filɛ nin min na n'i m'a dabila nin bɛ tan halisa mɔgɔw a kana kɛ tɔɔrɔ ye kuranɛ dabɔlen don fɔ faamuyaw ka sɔrɔ a la a bɛ komi an balima dɔ sera ne ma don dɔ a y'a yira k'a fɔ ale ma se ka foyi faamu a ka kow la ale mana a bolo don fɛn o fɛn na o bɛ tiɲɛ mɛ a y'a fɔ ne dɔrɔn ne y'a faamu ne ko a ma n ko e ta nin ye siri ye nka siri sugu min don n ko jiri ka jiri bɔ i ye o siri tɛ nasi sɛbɛn siri tɛ n ko siri sugu min b'i la de n ko mɔgɔw ka hakɛ to nk'i b'a sɔrɔ ni e ye sunna kɛ e t'i ko de effectivement a jɔra a la a fana kɛra maa tilenni ye n'ale tun gwarala an buramuso la ale tun t'i ko fɔ ka dugu jɛ ni dugu jɛra ale ma wuli waati min na ale bɛ t'i ko bon o de bɛ siri jugu da adama o de bɛ adamaden ka gɛrɛsɛgɛ ko la nɔgɔ k'a kɛ i mana i bolo don fɛn o fɛn na o bɛ tiɲɛ kolibaliya yɛrɛ b'o kɛ hali tubabu minnu ye n'an k'olu ye kafiriw ye olu ka hôtel fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ ko duse wa a bɛ fɔ cogo di koli yɔrɔw bɛ yen
alakira sallallahu alaihi wasallam fane ma fen juguya ka teme ko libeliya kan ako ni ma ye suna ni farda ke no e ka fo nyoya yi atigi tlale ma jeneba ko atato yoro dola ni balaw min ya soro ko ye ayre ka fen sani o de la ibaye hali mo chama be ukungo ka gele yoro wula ni nyogo na wudu parce que akaka anga ngono je ka fo mo yi o kausa ka fo dro sirido o façon no jirite sugo nya na site sugo nya abe fo tigi yere ni tlara dro iku o donc munya anda se ni mbemo alare ko alo subhanahu wa ta'ala ko ale ye nabila ibrahim Allah jarabi ni maka dowi na ma fo ko ka akorobo wala examen ko ibrahim yo maka ni nun dafa ale o ibrahim yo dafa minge ko ala ko ma ale ko sa mini ke mo nyemai ko idronde ko ani ibona ube ko nga tonyoli kelaute nga lairu insoro de kuma bare be ande ni fene muso biladin na parce que ma chama me no jigina beta moru fe ka fo ko ale de ni moru ko ki de be ke fe exactement de dolo la kanga ke fe mais sharti do de be ala yo de ta yere kan ala ko tonyoli kelaw de te ale ka lairu insoro na fora de kanga ke fe o muso chama me no foru ye dro halu tume che boya ni fe mungo bo be bla sa ko jigida de nga parce que u bolo kera fe ka ba alors que o bolo jigi min ke ka ke walu la ore bina ke sababu sisan ka de ka dondala imbali sisan parce que ala ko ne lairu min ta ka fo mi ibrahima ke nyema e ki bona o ke nyema e ko nga tonyoli ke lawo tenga lairu kuno i bona fe on fe ngara tonyoli ke lawo tenga lairu isu o bi ke ko mai o Allah subhanahu wa ta'ala taranye ako wa izi ja'alna li baita masabatan linasi ko mami na nanye alkaba ke sabati yoro e mogoye wa amnan ani hakli sigi yoro watakizu min makami ibrahima musalla ko ma ango mogo mokaye nabila ibrahima joyoro ayo minako ke seli yoro ede seli solatu o koro e bamananga la tuguli ka tugu connexion misala hali ni ye fedo tugu kungolo la o mobe wele ko sol tugulire solatu connexion quoi kaye burema joyoro ayo minako ke seli yoro o fana yoro wala li bola parce que o yoro la baye ni mo tara hejila nabila burema alkaba jo wati la na tare jo yoro do fara do kan sino tora o fara la mais kosa ina maganga wire a yoro dla ka ke komi monima misala sino yero ya dla kuraye ka ataka sigi yoro ni dola donc mo chama de be no tara obita ko fo ale kata joini wala ale bulu kata magoladi alors que na fora ko ki jo ibrahima joro ka ibrahima joro mna ka ke jora koro de nabila ibrahima temena sira munun fe iko o de ye a joyoro e ma e mado amba fo ko nyema ma jo a joyoro wa asem vla joro ngotewu fo mo ko famu me heji kala chama mulo ko nabila ibrahima se joyoro nabila ibrahima se jora etara ko fe se ka joyi ete dore la namara ko ete dore la jene ako ibrahima joro yowa donc ni joro fora nango nyema ka joro se joro kote no ta se donc ala ko ay ibrahima joro mina ka ke watakizu makama ibrahima musalla ka ibrahima joro mina ka ke seli yoro wa ahidina ila ibrahima kan ye lairu ta ibrahima ye wa ismaila anis adenga ismaila ani tohar ka ani tohara baiti li toifina ka fo ku ka anga soina sanunya munu mina tawafu ke noe ka sola munu ibaye hejigelo mata al ka babila munu ninke kan ye lairu ta nabila ibrahima ni adenga ismaila ka fo puma ay soina sanunya munu ke lawi wali akifina ani mo munu mita kalwa udu akunu o ka soina sanunya le warke kaka kumremna ke wasujud warku aka kumremna ke warke sujud wala kaka kumremna ke ani tendru o koroy ayira alotala ko kwale ko brema mo ku ka soina sanunya munu ni kelawye ani munu me kalwa do al kabala o koroy do bi ta yele me ko ka bato ke u ka sujudu ani kumremna ke wa iz kala ibrahim rabbi ko mamina Allah subhanahu wa ta'ala ko ibrahima mo iji alu haza bala ibrahima ko Allah ta'ala mo iji alu haza baladin
amina ni ko ala ma ɲini fɛ i ka nin dugu in kɛ dugu hakili sigilen ye warzuqu ahlahu min samarati i ka a denw gɛrisigɛ yiridenw na man amana minhum billahi ko nka i ka a denw gɛrisigɛ yiridenw na ni maa min dara e ala la wal yawmil akhir ani a tigi dara donna ba la kala ala ko wa man yaghfiru ko hali ni maa min fitiri waleyara nemo hali ni maa min ma dana m'o gɛrisigɛ yiriden la fa amta'ahu kalilan ko ma damu ta dɔɔni suma idi torrahu ila azabun nar ko kɔfɛ ma la senga ta tasuma lajaba mu wa bisal masuru ko laban yɔrɔ cɛ juguyara min ye a ta yɔrɔ ɲɛ sisan nin yɔrɔ la walawalali wɛrɛ bɛ yen an bɛna o walawala sa ka bi tafsiri jɔ ye n'a fɔra ala subhanahu wa ta'ala ko burema y'a ɲini ala fɛ k'a ka magankaw sɔn yiridenw ni hɛrɛ sugu bɛɛ la ko nka ale tun ye min ɲini o ye sisan silamɛ caman ka ɲini ta ye o mais ala y'o de gosi k'a bɔ silamɛw bolo kabi o waati silamɛ caman bɛ o bolo n'i ye silamɛ ye kaban o tuma maa min tɛ silamɛ o yɛrɛ kana hɛrɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen ni maa min tɛ silamɛ olu bolo hali o man ka ji min burema tun y'o de ɲini ta mais ala filɛ k'a ci k'a bɔ a da ko ni ala ka ko tɛ ten koyi u bɛɛ ne ka dafɛnw de ala ko burema a ko burema ma ko burema y'a ɲini ala fɛ ko n b'a ɲini fɛ i ka nin dugu in n'o ye magan ye a mɔgɔw gɛrisigɛ yiridenw na minnu mana lemaniya ala la ala ko ayi dɛ ne ala ka nɛmɛ hali ni maa min ma lemaniya na m'o fana gɛrisigɛ ko nka laban na maa tigi de don tasuma kɔnɔ ko n'o dun kɛra o de ka jugu laban yɔrɔ cɛ juguyara donc i b'a ye an bɛ min kan bi o ye fili ye ala y'a ci k'a bɔ burema da kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ko maa min tɛ ka taabolo kan o tuma o man ka hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ala ka layiru fana a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ fɔlɔ in na a ko k'a ka layiru ko tɔɲɔlikɛlaw tɛ a sɔrɔ tɔɲɔlikɛla bɛ yen nka ma da ala la o bɛ yen fo mɔgɔw k'u bɔ ɲɔgɔn na parce que ma da la danaya ye fɛn dɔ ye ala ka sɔn de don ni ala ma danaya sɔn d'i ma e bi ko bɛɛ kɛ i tɛ se ka danaya yɔrɔ in ye mais ni danaya sɔn dir'i ma e b'a sɔrɔ nka tɔɲɔlikɛla o ye maa ye min bɛ tɔɔrɔ se mɔgɔw ma kuma bɛɛ an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔ yan ni ala ka diɲɛ ye an yɔrɔ suratu Bambara aya 126 la ni ala sɔnna juma nata an bɛna dɔ fara o kan ka taa ɲɛ a k'an dɛmɛ ni duwawu ye rabbana zalamna anfusana in lam takfiru lana wa tarhamna lanakunanna minal kasirina subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al mursalin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ye an dun dɔ ye an ka sogo kibaruyaw kɔnɔna na bi an ka kɛnɛ kɔni denbayalen don parce que an balimamuso n'o ye Maimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ o b'an bolo yan ka lɛtiriw kalan ye an ka se k'u jaabi. Maimuna. Aw bisimila magazine di Mali filɛbagaw ni y'an dontɔ ye an ka sogo kɔrɔfɔ kɛnɛ kan komi karamɔgɔ yɛrɛ b'an fɛ yan nɔ lɛtiri caman cira an ma an tɛna se k'u bɛɛ ta semaine in kɔnɔna na lɛtiri an bɛ mɔgɔ 5 de suganti semaine o semaine an bɛna se karamɔgɔ ma a b'o ɲininkali ninnu jaabi d'an ma. Assalamu alaikum karamɔgɔ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman tun ye ne yɛrɛ wele semaine tɛmɛni hakɛ tɛ mɔgɔ minnu na mais bɛɛ ta tɛna se k'a fɔ plateau kan mais dɔw b'a kanu ko k'olu ta fɔ pour que o kɔrɔ fɔtɔ mɔgɔ wɛrɛw ka se ka nafa sɔrɔ o la donc i bɛ se ka lɛtiri o dɔw kalan. An ka maa fɔlɔ ale ko ale sogora a ye tumu ye a maya la. O kɔni Maimuna ni mɔgɔ min sogora k'a ye ko tumu bɛ ka bɔ a maya la fɔ cogo wɛrɛ la a ɲɛfɛla na n'a y'a sɔrɔ o sogo kɛbaa ye musolamɔgɔ ye ni muso furulen don nka a ma den sɔrɔ fɔlɔ o b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛna den caman sɔrɔ den caman yɛrɛ koyi nka a fasɔn na a bɛna den minnu sɔrɔ a bɛ mɛn k'a sɔrɔ ale bɛ ka u balo k'a sɔrɔ a ma u tɔnɔ dun mais mɔgɔ min bɛ sogo k'a ye tumu bɛ ka bɔ a ɲɛfɛla na ni cɛlamɔgɔ don k'a ye tumu fana bɛ ka bɔ ale maya la n'a y'a sɔrɔ cɛgana don o b'a yira a tigilama bɛna muso sɔrɔ mais ni musotigi don o b'a yira a tigilama fana a bɛna den sɔrɔ den minnu fana olu a denw bɛ cɛya kosɛbɛ
o ye ka tumu ye maaya la o y'o yɔrɔ ye nka ni mɔgɔ nana sogo k'a ye ko tumu donna i kɔnɔbara la o kɔrɔ e y'a ye tumu bɛ ka don i kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ o tigilama a kwɛlɛw bɛna cɛya nka mɔgɔ minnu bɛ dulon a la ale la o de bɛna cɛya o kɔrɔ ye mɔgɔ caman bɛ dulon a la pour que a ka se k'u nafa o ye o tigi ka sogo jaabi ye. Misali la ni tumu donna a tigi senkɔrɔla la. Bon n'a y'a sɔrɔ a tigi nana ye k'a fɔ tumu donna ale sen na bon ni tumu kelen don k'a ye tumu donna a sen na o b'a yira k'a fɔ ni nafolo dɔɔni bɛ a tigi bolo gɛlɛya dɔɔni bɛna don tiɲɛli dɔɔni bɛna don a ka nafolo la mais ni nafolo t'a bolo n'a a y'a ye tumu donna a sen na o b'a yira taama gɛlɛn dɔ bɛna cun a kan tumu ka don sen na a b'o ɲɔgɔnna fɔ. An y'o ɲininkali ninnu faamu. An ka maa filanan o ye ko a sɔnni bɛɛ kari la a sogora k'a sɔnni bɛɛ kari la. An bɛ ala deli ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛw ye n'o tɛ o sogo ka jugu dɔɔni mais an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni mɔgɔ sogora k'a ye ko i sɔnniw bɛɛ kari la ni ala ma jan kɛ a tigilama yɛrɛ bɛ faatu walima a tigilama ɲɛnɛma dɔ bɛ faatu ka sogo k'a ye k'i sɔnni bɛɛ kari la o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ mais ni mɔgɔ nana sogo k'a ye ko i sɔnniw janyana kojugu sɔnni janyana fɔ hakɛ t'a la o b'a yira k'a fɔ a tigi bɛna don kɔnɔguwan ko rɔ dɛsɛ ko b'a sɔrɔ min na dilanli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mais dɔw fana bɛ yen o bɛ sogo k'a ye kuma caman an bɛ n'o fara nin tigi ta in kan i b'a ye ale bɛ sogo k'a ye kuma caman k'a fɔ ale bɛ k'a sɔnni tigɛ o bɛ mɔgɔ fɔ tiɲɛna o tigilama o ye mɔgɔ ye ale ka sɔrɔ bi maa bɛ o kɔrɔ a bɛ sɔrɔ min kɛ a tɛ dɛsɛ a tɛ kɛ fɛntigiba ye nka a ka kow bɛnnen don a cogoyanin ma o b'o o ɲɔgɔnna fɔ. O jaabi ninnu kɔfɛ o misaliya la mɔgɔ min b'a sɔnni ɲimi. Bon ni mɔgɔ min b'a ye kuma bɛɛ sogo la a bɛ to k'a sɔnni ɲimi o b'a yira k'a fɔ o tigilama a bɛ wari fɛn o fɛn sɔrɔ a wari caman bɛ tila ka don a yɛrɛ wala a ka denbaya la cogo dɔrɔn a kɛ man di k'a kɛ waritigiba ye a bɛ mɔgɔ fɔ min kuma o kuma i b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ min kɔni kɛ ko dɔ bɛ don k'a yɛrɛ kɛ a mana sɔrɔ kɛ cogo o cogo nka ale ka sɔrɔ fanba bɛ taa dumuni daw la o kɔrɔ ye a ka denbaya balo wala a yɛrɛ ka ko k'a ye i bɛ sɔnni ɲimi o b'o ɲɔgɔnna fɔ. An ka maa sabanan o ye cɛlamɔgɔ ye a sogora ko a y'a muso ye k'a ka minɛnw cɛ a ka valizi ka taga waso. Bon o ka di parce que k'a ye a kɛra kɛsu ye a kɛra valisi ye k'a ye i furumuso y'a ka finiw wala a ka minɛn wɛrɛw bila valisi rɔ o b'a kun a bɛ ka taa a faso la o b'a yira k'a fɔ o cɛ sina in basigi bɛna a ka so hakilisigi bɛna don a n'a buraw cɛ mais ni a nana sogo de sa k'a ye muso ye valisi d'a kun nka fini ma bila valisi kɔnɔ foyi fo a ye valisi langolo ta ka taa o kɔni o b'a yira k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnya bɛna don a n'a muso cɛ fɔ muso bɛ sɔn ka so ten bon ni mɔgɔ fana sogora k'a ye valisi b'i kun nka valisi bɔra ka bin a bɔra ka bin k'a kɔnɔfɛnw yɛrɛkɛ o b'a yira k'a fɔ ko dogolen dɔ b'a tigi bolo wala dɔ nalen don ginirɔ kuma dɔ kalifa a tigilama la o ginirɔ kuma in o bɛ bɔrɔtɔ sababu dɔ bɛ na o bɛ bɔrɔtɔ. mais n'a sɔrɔ a tigi sogora ko ale muso taara ka sɔrɔ a ma taa ni fɛn ye. An tun y'o de fɔ tɛnɛ n'a sogora k'a ye ale taara foyi tɛ valisi kɔnɔ o b'a yira fɔnkɔɲɔgɔnya bɛna don ani a cɛ min ni a bɛ kɛ cun k'a de bala ka wuli yarɔ n'i y'a ye n ka minɛnw da o b'a sɔrɔ ko ba sigilen de don ala k'an kisi valisi langolo talen ma. Amina. An ka maa naaninan ale sogora ko a ye dimɔgɔ caman donna a fɛ a ka so kɔnɔ. O dimɔgɔ caman donna a ka so kɔnɔ o ye ko fila ye a ka di a mani kɔrɔ ye di nin ye maa ye min bɛna sɔrɔ dɔ kɛ n'a ye sɔrɔ kɛ jama bɛna giri a kan nka jama min bɛna giri a kan o si tɛ a ɲɛ ye o jama in bɛɛ ye mɔgɔ ye mun bɛna ale tɔɔrɔ u b'a tɔɔrɔ a bolofɛnw na i b'a sɔrɔ n'u nana yarɔ teri dɔw bɛ yen wala jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'u nana i fɛ u bolo tɛ tanga foyi ma dɔw bɛ yen hali n'u nana u teri fɛ so ye so ni so ɲɛ kɔnɔ ye dɔw tɛ da salon kɔrɔ u bɛ girin ka wa rindo talon di karisa bɛ wa cɛ nin ye mun bilalen y'i fɛ yan
donc o mɔgɔ gasisigibaliw dimɔgɔ cɛya siso kɔnɔ a b'o ɲɔgɔn fɔ mais n'a y'a sɔrɔ a tigilama ye jagokɛla ye ale y'a ye a ka jagominɛnw dimɔgɔ kɔni caman bɛ ka sigi o la o kɔni o ka di o b'a yira a ka o jagofɛn ninnu u bɛna sanga sɔrɔ u mankutuw bɛ cɛri mais ni taamakɛla don a taatɔ taama la a nana sogo k'a ye dimɔgɔ dɔ nana da a kunkolo kan sogo la n'a ma jija ni bantiw ma attaqué faama jugu dɔ bi sɔn ka a ka nafolo dɔ minɛ o ye o ka sogo jaabi. mais n'o y'a sɔrɔ dimɔgɔ ninnu donna so kɔnɔ mais u nɔrɔlen de bɛ makila ma. bon k'a ye dimɔgɔ caman donna so kɔnɔ mais u nɔrɔlen bɛ makila la o b'a yira jama caman bɛ taa ni cɛlamɔgɔ don tɛnɛ ye ɲininkaliba kɛ nin ye ni ɲininkali ni cɛlamɔgɔ don jama caman bɔ a cɛ in fɛ ka taa u yɛrɛ kɛ barokɛla ni teri sira bɔla ye o b'a sɔrɔ u ɲɛ bɛ cɛ in muso la yarɔ o fana kaw bɛ yen caman ka barokɛba ka ca nka barokɛla ni caman de ɲɛ bɛ cɛ in muso la caman bɛ taa de pour que muso taamatɔ a bɛ démarche minnu kɛ hali n'olu kɔni ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ u k'o sɔrɔ k'a fɛrɛ o donc a ye dimɔgɔ caman bɛ i sigi la ni cɛ don o ye cɛ ye min k'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o tɛ a teri caman ɲɛ bɔlen don a muso fɛ ni musolamɔgɔ don o ka n'a furulen don ale y'a ye dimɔgɔ caman bɛ a sigi dilan na fɔ u dɔw sigi-sigilen u bɛ fan bɛɛ fɛ o b'o kelen de yira o b'a yira ale furu cɛ a cɛ in bɛna sanga sɔrɔ nka musomaninw bɛ giri cɛ in kan fɔ u bɛna cɛ in yɛrɛ u tɛna farikolo bɔ ale bolo nka a nafama yɔrɔ u b'o bɔ a bolo. an ka maa duurunan o ye cɛlamɔgɔ ye a sogora a waati u ka dugu la ani polisiw y'a lajɔ sira la. Tɛnɛ polisiw ka baara y'o ye u bɛ maa caman lajɔ sira la k'u ka dugutaa wariniw minɛ o la o man ɲi mais ni maa min sogora k'a ye k'i taatɔ dugu la wala i taatɔ yɔrɔ dɔ la polisiw sina ka bɔ i ɲɛ u y'i lajɔ bon n'u y'i lajɔ ka i ɲininka sɛbɛn na sɛbɛn sɔrɔla i bolo o b'a yira k'a fɔ cunkan ko dɔ bɛna cun i kan balima sira bɛ o la walima i yɛrɛ tɛ maa min dɔn yarɔ i b'a ye misaliya la dugu kɔnɔ i b'i kɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn dɔ bɛ sin ka bali ka na ko n balimakɛ k'i tɛ ɲɛ ma wa ko n tun nana nin ko in na ta ko n ka wari banna pewu pewu donc a ye polisiw y'i lajɔ a bɛ o ɲɔgɔnna fɔ mais n'u ye ɲininka pièce la sa pièce sɔrɔla i bolo o b'a yira k'a fɔ delilikɛla sina in o bɛna fɛn min ɲini i fɛ i bɛna dɔɔnin d'a ma polisi bɛ delilikɛla kana gɛlɛn ko fɔ mais k'a ye i taatɔ dugu la polisi kɔni sina ka bɔ i ɲɛ dɔrɔn a ma sɛbɛn ɲininkali kɛ a ma foyi a sina k'a fɔ ko don mobili kɔnɔ an ka taa o bɛ farigan cunni fɔ o tigilama o kan ka sarakaw bɔ n'o tɛ bana cunni dɔ b'a sɔrɔ mais ni a ko polisikɛ ko a ma don mobili kɔnɔ an ka taa a tigilama donna mobili kɔnɔ ka taa fɔ u tora sira fɛ ka a ɲɛ yɛlɛla o b'a yira farigan dɔ bɛna cun a tigila sogokɛba in kan farigan in tɛna ɲa dɔgɔtɔrɔso la taa ko ala k'an kisi o ma. mais n'o y'a sɔrɔ u taara baga ma ka so k'a minɛ. voilà bon k'a ye i sigilen i ka so polisi taara baga i ma k'i minɛ o ni dɔ in da ma ɲa ɲɔgɔn na mais u tɛ kelen ye dɔɔnin o bɛ balima kungotigi dɔ fɔ min ka kungo bɛna bi i kɔrɔ e tɛ se k'i fori k'a bɔ a kɔrɔ pewu misali la n'a fɔra ko i bɛnkɛ banalen bɔra u ka dugu la ka na ko a kan ka opérer ko nka ko wari foyi t'u bolo ko fo i ka wuli k'i jɔ dɛ bon polisi kana cun i kan i ka so a b'o o ɲɔgɔnnaw fɔ a bɛ kungo cunni de fɔ o ye polisitigi in ka sogo kɔrɔ ye. an jaabi ɲuman sɔrɔ o ɲininkali ninnu na an bɛ hakɛto ɲini fɛ karamɔgɔ maa fila y'an wele telefɔni na ko k'u ka ɲininkaliw jaabi kɛ n'a tɛ k'i ma baasi ye. o tɛ kɛ baasi ye tɛnɛ o tɛ kɛ baasi ye. an ka maa fɔlɔ ale sogora k'a ye musolamɔgɔ don ko a den de binna kɔlɔn na. bon duwawu bɛ kɛ o musolamɔgɔ sina ye ni musolamɔgɔ nana sogo k'a ye a den bira kɔlɔn kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ kɔlɔn ni ji bɛ o kɔlɔn in kɔnɔ o tɛ baasi ye o b'a yira muso in a bɛna don ko dɔ la a ni dɔgɔn ko dɔ la sɔrɔ dɔɔnin bɛ o ko in na nka ale yɛrɛ bɛ tila ka coron ko kɔnɔ yarɔ fɛn diyakojugu dɔ bɛ o b'a tiɲɛ tuguni nka ni a nana sogo k'a y'ale den bira kɔlɔn la nka ji tɛ kɔlɔn kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn ka janfa ko dɔ kun bɛ sɔn ka k'a kan n'a ma jija a bɛ problème sɔrɔ o janfa la.
an ka maa filanan o ye bogotigini ye k'a sogora ka sari ye. Bon, sa la sogo an tun delila k'o caman fɔ nka ni npogotigini sogora ka sa ye komi a ma walawala sa kumaba don sa dennin don npogotigini ka sogo ka sa ye très généralement o bɛ denko fɔ o musomanin sina ka kan k'a janto a yɛrɛ la n'o tɛ a bɛ sɔn ka den sɔrɔ parce que sa bɛ juguya fɔ npogotigini furubɛli fɛnɛ caman bɛ yen jugu wɛrɛ tɛ a la ni k'a ye ale kɔnɔma don ale t'a fɛ ka kow bila mais kow kɔsikasi a t'a fɛ k'o ye donc muso furubɛli denmisɛnnin ka sogo ka sa ye olu caman bɛ denko fɔ. N'a tigi sogora ka jɛgɛ ye. Bon n'a sogora ka jɛgɛ ye k'a ye jɛgɛ ye den kelen ye n'a y'a ye ale ye jɛgɛ den kelen mina n'a ma furu a bɛ cɛ de sɔrɔ mais ni jɛgɛ sera den 3 ɲɔgɔnna ma o b'a yira a bɛna sɔrɔ kɛ cɛlamɔgɔ dɔ la mais ni jɛgɛ in ye jɛgɛ wusu ye o b'a yira kamalenkɔrɔ dɔ bɛna kolo a ye k'a kanu k'a ka ko caman ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ foyi t'u cɛ yarɔ o cɛw fana bɛ yen u b'a fɔ k'i yɛrɛ de ko ka di ɲɛ ten effectivement u tɛ foyi ɲini la nka u bɛ ka ko misɛnnin caman ɲɛnabɔ k'a ye jɛgɛ wusu o b'o ɲɔgɔnna fɔ mais tɛnɛ e ta fila in kɔfɛ ne yɛrɛ setɔ yan cɛkɔrɔba dɔ fana bolibaatɔ kuranna n y'a ye sa ni ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba n'a kuranna t'a bɔ hali ni a waati kow don n tɛ se ka segin ni ma ka sogo kɔrɔfɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko sogo dɔ y'ale sɔrɔ ko o kɔnɔguwa b'a la ko ale fa fatulen k'o bɛ ɲini ka san caman bɔ nka ale nana ye ale fa nana du kɔnɔ ale bɛ ka fa wele k'a wele a tɛ ka kuma ale fɛ ko mɛ ko finikolonw ni fini farafaralenw b'a la o finiw nɔgɔlen don bon a cɛkɔrɔba in ka sogo kɔnɔguwa ko don parce que k'a ye i ka mɔgɔ fatulen a kɛra i fa ye a kɛra i ba olu fatulen i y'a ye u nana du kɔnɔ e bɛ k'u wele u tɛ ka kuma i fɛ o b'a yira du mɔgɔw bɛ ko dɔ kan o waati min tɛ ko kɛta ye u ka u cogoya yɛlɛmɛ o b'a yira k'a fɔ cɛ in fatu banbaatɔ in fatura ka lahalaya dɔw to yen du mɔgɔw kuma lasurunyana dɔrɔn a bɛ komi du mɔgɔw bɛ dangadenya wale dɔ kan i n'a fɔ ni fa ko ko dɔ kana kɛ fa fatura dɔrɔn aw sina ka o ko in k'a ka kɛta ye donc o b'o o ɲɔgɔnna fɔ tɛnɛ waatiw cogoya kosɔn i bɛ foliw ni foli kɛ an ka bi ta ɲɔngiri yan. An ye faamuyali sɔrɔ bi ɲininkali la ni video in a kana ɲinɛ k'a partage k'a like surtout ka taa abonné magazine di Mali kan. Tɛnɛ n bɛ i fo mais komi an ka laada ye min ye kuma o kuma n'an bɛ tila tan an ka rubrique sabanan o ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ ye nka bi waati cogo kosɔn an tɛna se ka fɛn fɔ o la an bɛ an lajɛbaa bɛɛ fo k'a yira u la ko maa min tun bɛ ka an ɲininka o ye an denmuso n'an dɔgɔmuso Mayimuna Tɛnɛ Danbele min bɛ k'an jaw ta o ye Mayiga ye a dɛmɛbaa o ye Awa ye o tuma an bɛ Awa ni Mayiga fo ni jaw ɲɛna o y'olu ka baara ye ni ɲininkali ɲɛna o ye Tɛnɛ ka baara ye ni jaabi ɲɛna o ye ne Seko ka baara ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.